Aujourd'hui, c'est, je pense, une grande satisfaction pour tout le monde de voir que l'équipementier est aussi régulier dans ce qu'il propose. M. Malamine Koné travaille très dur avec toute son équipe. J'ai pu le voir depuis que j'ai arrêté mon rôle au sein de la sélection puisqu'il m'a invité à rejoindre son équipe. Donc pour moi, c'était une suite logique entre guillemets parce que j'ai eu énormément de responsabilités comme vous le savez avec la sélection et j'essaie de faire profiter mon expérience. Donc j'espère de faire du mieux possible, mais je peux dire qu'aujourd'hui, ça me fait bien de sortir les ballons un peu. Donc voilà. Aywa ni tun ye Fuseni Jawara ale kumakan n'ale Ernest ka ciden kunun min nana ni donfiniw ale ni bɔlɔn in kana di fédération ma a k'a di tɔn ma tɔn minnu bɛ ni sebatu ye ale kɔfɛ Kasimu Kulubali Yamaksu ale fédération Mali football premier vice président a fana tun bɛ kɛnɛ kɛ kunun a ye min fɔ an ka jɛ k'ale lamɛn. Aw bɛɛ ni sɔgɔma an nisɔndiyalen don bi Fuseni nara ka bɔ Faransi a nara ni minɛn caman ye Malamine Koné an'o de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ka marque ye Ernest ye. Olu de bɛ an ka joueur équipe nationale olu de b'o habillé Ernest san 18 a bɛ maillot di fu la ka pour que Mali balontan bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na bi Fuseni nara ni mun ye o ye ballon ani maillot ye ballon ni Ernest ka marque don maillot ninnu fɛnɛ o y'a ka marque dɔ ye mais ni maillot ninnu tɛ équipe nationale ta ye ni nara pour que k'a di ballontannaw ma club minnu bɛ yen ni fanga t'u la kosɛbɛ pour que k'u dɛmɛ fɛnɛ bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na parce que bɛɛ b'a dɔn maillot a sɔngɔ ka ca donc n'an nana di ballontan équipe ma club ma minnu se tɛ minnu ye kosɛbɛ a bɛ se k'u dɛmɛ donc Fuseni nara ni o ballontan maillot ninnu de ye a nara ni trophée fɛnɛ kupu n'a b'a wele ko kupu a nara ni coupe belebeleba ye pour que u se ka di cogo min na final la maillot médaille fɛnɛ nara olu fɛnɛ kan ka di donc an ka foli bɛ Malamine Koné n'a ka société ye an b'a fo ka waleɲuman dɔn a ye min kɛ Ala k'a sara la. Ayiwa ni tun ye Kasimu Kulubali Yamaksu ale kumakan ye bura ka ni cérémonie fila bɛɛ lajɛlen kuncɛ Isaka Sulemani Jakite US Buguni président de commission marketing sponsoring ale ɲɛmaaba don fédération Mali football la ale kɔni ye aramasi kɛ ka ni cérémonie ba in k'a fila bɛɛ don ɲɔgɔn na a ye min fɔ kunun baara kuncɛlen kɔfɛ an k'ale lamɛn. Fɛn fɔlɔ o ye wuli Mali min bɛna tan samedi don juin kalo tile 25 stade omnisport Modibo Keita la sous la présidence de son excellence Assimi Goïta. Donc au wuli Mali okumu kɔnɔna la an ye maillot di fɔlɔ demi-finaliste ma demi-finaliste kun ye Binga FC Joliba Stade et le Real mais bi bɛɛ b'a dɔn ko Joliba ni Real de bɛna finale jouer o kɛra ko ye min kɛra wasaba ye parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ ko fɛn bɛ di maillot bɛ di demi-finaliste bɛɛ ma an bɔlen o la an sera an ka Coupe du Mali finale yɛrɛ la minnu bɛna kɛ invité minnu bɛna ye kɛ ɲinan ta la parce que salon ta la an ye mɔgɔ caman invité an ka balontanna kɔrɔw ani football légende dɔw bɛ yen Afrique an ye sera ka dɔw sɔrɔ minnu ye Rigobert Song minnu ye ani mɔgɔ caman mais ɲinan ta la an ko an b'a yɛlɛmali k'a la dɔɔni an ye FIFA invité FIFA mɔgɔw ko ko ka secrétaire général adjoint min ye Mathias ye o bɛ na an ye CAF fana invité CAF président ba Mose bɛ an y'a dɔn a ka programme ka ca a ka activité ka ca mais a y'a fɔ ko ni Ala ma ka jɔnya jɔ a la a bɛna sen jɔ an ka finale kɛnɛ kan et on espère que a ka calendrier bɛna permettre a k'a kɛ hali sur a y'a confirmer an ɲɛna ko a bɛ na donc o fana hukumu kɔnɔna la an ye président de la fédération dɔw fana invité min ye Maroc président de la fédération ye o y'a ka nali confirmer Benin président de la fédération Desakis o ni ale ni papier bɛ FIFA la ɲɔgɔn fɛ o fana y'a confirmer Martin Desakis ani Côte d'Ivoire président Idriss Diallo min kɛra Côte d'Ivoire fédération président ye sa o fana y'a ka présidence confirmer o fana hukumu kɔnɔna la an ye ancien joueur dɔw fana invité ka na minnu ye Seydou Bilen Momo Sissoko bɛɛ b'olu dɔn ani Mahamadou Jara Jila n b'a fɔ min ma Jila fitini olu bɛ u ka présidence confirmer an sera ka légende de football minnu sɔrɔ ɲinan olu ye Kalidou Fadiga du Sénégal ani
ani Emmanuel Adebayor olu bɛɛ bɛ kɛ final ni kɛnɛ kan n'a olu kɛra final ni kɛnɛ kan bien sûr an ka partenaire min ye sponsor officiel ye Orange Mali ye ani RNC olu bɛ kɛ kɛnɛ kan olu ka ciden dɔ yɛrɛ bɛ yan déjà min ye Hussein Jawara ye et je pense que u ka ciden yɛrɛ fana bɛ sira kan ka na min kɛ ka na an ka final ni assister donc n'olu bɔra yen an ka cɛkɔrɔba minnu bɛ yen minnu ye ballon ta Mali ye depuis fédération in sigila an b'a yira u la k'a fɔ an ma ɲinɛ kɔrɔlenw kɔ depuis san damadɔ président Bawiye n'a ka équipe bɛ yaala ka taa minnu ye kow kɛ Mali ballontan ye ka taa reconnaissance k'u ye minnu bɛ se ka taa trophée la minnu bɛ se ka taa médaille la minnu bɛ se ka taa hali dɛmɛ yɛrɛ ye wariko ni fɛn ninnu sira fɛ donc ɲinan t'a la an ma ɲinɛ o kɔ tuguni an ye Karuma Keyita bɛɛ b'a fɔ min ma ko Keke bɛɛ y'a dɔn Jeliba la ballontan entraîneuriat ani président fɛnɛ ale fɛnɛ ko k'a bɛ kɛ kɛnɛ kan Sadia Sise ale fɛnɛ tun ye Jeliba capitaine ye à l'époque bon an kɔni y'a dɔn terrain kan an y'a joué kɛ cogo ye an y'a dɔn fɛnɛ équipe nationale fɛnɛ kun capitaine dɔ a ye ko caman fɛnɛ kɛ Mali ballontan ye ale bɛ kɛ kɛnɛ kan Idrissa Maïga Metu bɛ kɛ kɛnɛ kan Yaoundé 72 ani Real joueur don Suleiman Magasuba aussi an y'o fɛnɛ ye a jouera Stade fɛ a jouera Stade fɛ a taara CAF la ka taa FIFA la et on était fiers tous k'a ye ni FIFA événement bɛ coupe du monde ni fɛn ninnu ni équipe bɛ bɔ ale de fɔlɔ tun bɛ bɔ mɔgɔw bɛɛ ɲɛfɛ parce que officier de sécurité kun don ka fɛn jateminɛ et on espère que malien wɛrɛ fɛnɛ bɛ taa k'ale ta ɲɔgɔnna si kɛ ani Modibo Dis ninnu n'u y'olu dɔn donc olu bɛɛ bɛna kɛ kɛnɛ kan yɔrɔ la an b'an profité o fɛnɛ fɛ ka essayer ka reconnaissance dɔ k'u ye a bɛ se ka kɛ médaille ye a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛw ye que fédération b'a k'u ye k'a jira k'a fɔ ko hali tɔ minnu bɛ yen an ma ɲinɛ o kɔ puisque an tɛ se k'a kɛ bɛɛ ye mais je pense que n'an y'a daminɛ déjà a daminɛna déjà a kɛra caman ye ni ninnu ta fɛnɛ kɛra minnu fɛnɛ ye ballontan Mali ye hali Fuseni ninnu ka génération olu fɛnɛ bɛ se k'a fɔ ni fédération minnu nana anw kɔfɛ u fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ ko minnu fɛnɛ ye ballontan Mali ye ka se niveau dɔ la an b'an tɛgɛ ɲinɛ o kɔ. Ayiwa ni tun ye Isiyaka Sulemani Jakite n'ale ye président commission marketing sponsor fédération Mali football kunun événement ninnu baaraw kuncɛlen kɔfɛ ale kɔni bɛ sɔrɔ ka fɔ de tun ye nin ye dɔ bɛ ka fɔ fɛn min Coupe du Mali yɛrɛ finale ba samedi don a bɛ kɛ 16h stade Modibo Keyita ale kɔnɔna na Joliba Athletic Club Real Bamako dɔ bɛ ka fɔ f'u ye maa caman wele n'o ye Ndolatila Kɔrɔ ale ni CAF président ni Maroc fédération président olu kɔni ko caman invité len don an bɛ dugawu kɛ ala ka don yira na. Samedi don. Samedi don. Awɔ. Ala sɔnna vendredi don su an b'a analyse kɛ. Siga t'a la. Mun ye Coupe du Mali finale an b'a analyse su. Awɔ. An bɛ